بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على النبي المصطفى محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waati ni a cogo kama, foli mun kan ka kɛ ɲɛmɔgɔw la, nabaga bɛɛ la, alhamdulillah, mɔgɔ tɛmɛnlenw bɛɛ lajɛlen lase ka ban. Nka an bɛ kuma nin yɔrɔ in na, Mali sunnamɔgɔw ka jɛkulutɔnba, o ɲɛmaaba, n'o y'a Sheikh Yuba Yara ani a tɔndenw bɛɛ, an bɛ kuma n'o bɛɛ lajɛlen de tɔgɔ ye. An bɛ y'an sɔrɔ darura gɛlɛn dɔ de kama. An bɛ dugawu kɛ maa o maa bɛ gɛlɛya kɔnɔ, Ala ka bɔda ɲuman d'a bɛɛ ma, Ala ka hɛrɛ kɛ bɛɛ lajɛlen. O ye mun ye k'a fɔ n'Ala sɔn, alhamdulillah, anw labɛnnen bɛ bɛn kama. Bɛn, an b'a nɔfɛ wa inshallah an bɛ cɛsiri kɛ fana a ka taa ɲɛfɛ. Kuma minnu fɔra, alhamdulillah, an b'an yɛrɛ y'a kɔnɔna na wa an labɛnnen don fana ka jɛn k'an tɛgɛ di ka baara in kɛ. Nka fɛn dɔ de bɛ yen, bɛɛ k'o faamuya. Baara sɛbɛ o baara sɛbɛ, ne ye mɔgɔw jateminɛ ka ɲɛsin a ma, mɔgɔw bɛ tila tilayɔrɔ naani. A fɔlɔfɔlɔ ye mu'min, minnu dalen bɛ ko in na, o dalen b'a la o fana k'a bɛ ɲa, o jamakulu bɛ yen. Filanan bɛ wele ko mutaraddid, minnu bɛ sigasiga, olu bɛ dɛn kɛrɛfɛ. Kuma in kɔni fɔra, a bɛ ɲa, a tɛ ɲa, an kɔni bɛ kɛrɛfɛ yan fɔlɔ, an sen kelen bɛ yen, an sen kelen tɛ yen, a diyara o ma diya, o jamakulu fana bɛ yen. Sabanan ye nafi'i, minnu ye opportuniste ye, minnu b'o yɛrɛ ka intérêt de ɲini na, o bɛ jama ka bɛn dɔrɔn, u b'a sama ka taa o kelen ka intérêt kama, siga t'a la o mɔgɔ fana bɛ na sɔrɔ yen. Mun wele ko mutahamil, naaninan, minnu b'a kɛlɛ. Donc an bɛ mun bila an kun na, mɔgɔ o mɔgɔ bɛ kɛnɛ kan, n'i y'a ye sɔnna ka na yan, o kɔrɔ ye ko an bɛɛ bɛ groupe fɔlɔ de la. An bɛɛ dalen b'a la ko in bɛ ɲa, wa an dalen b'a la wa an b'a kɛ fana fo ka s'a dan na. Bon, ni anw de y'o kɛ ka ɲa, minnu bɛ sigasɛgɛ la, o bɛna fara an kan. N'a y'a kɛ ka ɲa, minnu b'a fɛ k'a ta otage la, olu ka otage, o tɛ ɲɛ sɔrɔ. N'a y'a kɛ ka ɲa, minnu bɛ k'an kɛlɛ, o fanga bɛ dɔgɔya. Donc Ala k'an bɛɛ kɛ groupe fɔlɔ la ka baara ɲɛ an bolo. Ala ka jamana basigi. Wasalamu aleykum warahmatullahi wabarakatuh.